Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Heureuse de vous retrouver sur Mali Konafoni TV, c'est l'heure de votre flash d'information. À la tête d'une forte délégation, le ministre des Affaires étrangères de la Fédération russe a effectué la semaine dernière une visite historique dans notre pays. Dans les lignes qui suivent, Dr Ali Tunkara, expert au Centre des études sécuritaires et stratégiques au Sahel, 3S, et le général de la retraite Begele Soro donnent leur point de vue sur les éventuelles retombées de ce déplacement de Sergueï. Dr Ali Tunkara, cette visite est une sorte d'aubaine. Nul n'ignore que la radio est un outil impressionnant de préservation, de maintien, de consolidation et même de pérennisation de la paix. Cette paix peut avoir deux formes, une paix interne qui implique les communautés d'un pays qui doivent dans la tolérance vivre en parfaite harmonie et une paix extérieure impliquant les États voisins qui doivent veiller à l'existence des mondes de paix, de liberté et de compréhension mutuelle. Le président de la maison de presse du Mali, Bandjougou Danté, s'exprimait ainsi lors de la célébration du 12e édition de la Journée mondiale de la radio. La principale fêtière des musulmans du Mali, le Haut Conseil islamique face à la presse le jeudi 9 février 2023. Rejette-t-il en bloc l'idée de toute nouvelle constitution à l'instar du SEMAS de l'imam Mahmoud Diko qui, dans une déclaration en date du 9 janvier 2023, avait estimé que principale fêtière des musulmans du Mali, le Haut Conseil islamique face à la presse le jeudi 9 février 2023. Rejette-t-il en bloc l'idée de toute nouvelle constitution à l'instar du SEMAS de l'imam Mahmoud Diko qui, dans une déclaration en date du 9 janvier 2023, avait estimé que les causes et la source de la pérennisation des mauvaises élections, de la mauvaise gouvernance, de l'impunité, du népotisme, de l'insécurité et du délitement de l'État se trouvent ailleurs que dans la Constitution du 25 février 1992. Alors que les inondations avaient fait plus de 400 morts en avril dernier, l'Afrique du Sud a déclaré l'état de catastrophe nationale après la mort de 7 personnes dans une nouvelle intempérie. 20 personnes ont été tuées et une soixantaine blessées en Afrique du Sud dans une collision entre un bus et un fourgon blindé, a indiqué ce mardi le département des transports de la province de Limpopo Nord. Aux États-Unis, au moins 3 morts dans une fusillade sur un campus universitaire dans le Michigan.
3 personnes ont été tuées et 5 d'autres blessées lundi 13 février par un homme qui a ouvert le feu sur un campus à Lansing, à l'ouest de Détroit. Dans le Michigan, aux États-Unis, a annoncé la police. Le tueur aurait ensuite retourné son arme contre lui. Et c'est ici que prend fait ces flashs d'informations. Merci à vous pour votre aimable attention. On se dit à la prochaine, Inch'Allah.